In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. All praise is due to Allah, Lord of the worlds, the most gracious, the most master of the day of judgment. I ni sɔgɔma, papa. I ni sɔgɔma, mama. Nba, i ni sɔgɔma, Mohamɛd. Nse, i ni sɔgɔma, ma, Mohamɛd. Ala ka hɛrɛ d'i ma, Mohamɛd. Ala ka i hakili diya. Ala k'i sɔn si ni kɛnɛya la. Ala ka barika dɔn i la. Ala ka garisige foni. Ala ka i kɔrɔsi k'i kɛ mɔgɔ hakiliman ye. Amiina. Amiina ya Rabbi. Ala ka aw ka duwaw mine. Mohamɛd, i ye i dɔgɔninw lawuli wa? Ayi, mama. N bɛ taa ka u lawuli sisan. Ali, wuli, dugu cɛra. Wuli, i ka taga i ye ko ka seliji ta ka sɔrɔ ka seli. Abdullah, wuli, dugu cɛra. Wuli, i ka taga i yɛda ko ka i ɲin tɛrɛkɛ ka sɔrɔ ka seliji ta. Fatimata, dugu cɛra. Mama y'a fɔ i ka wuli. Awo, n y'a mɛn, Mohamɛd. N bɛ wuli sisan. Dugu cɛra, wuli, taga i ɲɛkɔ ka i seliji ta ka seli. Awo, n y'a mɛn. N bɛ wuli sisan. Umu, wuli, dugu cɛra. Wuli, mama y'a fɔ i ka wuli. Taga i ɲɛkɔ ka i ka seliji ta ka na i seli. Aw selila wa? Aw sera ka seliji ta wa? Ayi, an ma seli fɔlɔ, sabula an tɛ seliji ta cogoya ye dɔn. I bɛ se ka an dɛmɛ ka seliji ta cogoya yira an na wa? Awɔ, n y'a mɛn, an ka taa. Ne dɔgɔninw, sisan ne bɛna seliji ta cogoya yɛfɔ aw ye walasa aw ka se ka seliji ta yanni aw ka taa seli. Yanni i ka seliji ta, i bɛ ŋaniya siri i dusukun na k'a fɔ: Allah, ne bɛna seliji ta, i ka ne ka seliji minɛ. O kɔfɛ, i bɛ bisimila fɔ ka sɔrɔ k'i tɛgɛ kɔ siɲɛ saba. I tɛgɛ kɔlen kɔfɛ, i bɛ i da kɔ siɲɛ saba. O kɔfɛ, i bɛ i nun kɔ siɲɛ saba. O kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka i yɛda kɔ siɲɛ saba. Sisan n bɛna numanfɛ tɛgɛ kala kɔ, k'a daminɛ tɛgɛ dɔnda la ka taa bila fɔ nɔngɔnkuru la. O kɔfɛ, ɲɛ bɛ sɔrɔ ka n kunkolo masaya. Sisan n bɛ tulo fila masaya. O kɔfɛ, n bɛ sɔrɔ ka n kininfɛsɛn ni numanfɛsɛn kɔ. Seliji ta banna. Alhamdulilayi, ni tilara ka seliji ta nin cogoya la, i bɛ sɔrɔ ka nin duwaw kɛ ka sɔrɔ ka taga i seli. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Mohamed, i bɔra ka koman min fɔ sisan, a kɔrɔ ye mun ye? A kɔrɔ de ye ko n bɛ seereya ko Allah ye kelen ye, ani n bɛ seereya fana ko Muhammadu ye Ala ka jɔn ni a ka ciden ye. I ni ce, Mohamed. An ye seliji ta cogoya kalan. An y'a faamu kosɛbɛ. An tɛna ɲinɛ a kɔ. Alhamdulillah, o diyara n ye kosɛbɛ, ne dɔgɔninw. Mohamed, ne b'a fɛ ka i ɲininka, an bɛ seli tile kɔnɔ siɲɛ joli? I bɛ se ka seli wagatiw fɔ an ye an kudɔn? Ne dɔgɔmuso, i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Silamɛw bɛ seli tile kɔnɔ siɲɛ duuru. Fɔlɔ, fajiri, i bɛ jɔko fila kɛ o la. Filanan, selifana, o ye jɔko naani ye. Sabanan, lagansara. O fɛnɛ ye jɔkɔ naani ye. Naaninan, fitiri, o ye jɔkɔ saba ye. Duurunan, saafo, o ye jɔkɔ naani ye. Denmisenniw, yani aw ka seli fɔlɔ, aw bɛ seli ji ta ka sɔrɔ ka seli. Hali ni papa ni maman tɛ so kɔnɔ, aw ka kan ka seli.